Bintu, ne bɛ taa baarayɔrɔ la. Kabako den dɛ e taara baarakɛyɔrɔ la e ma taa baarakɛyɔrɔ la o mun nafa de bɛ se ne ma o bɛ mun ɲa ne ye ni nin b'a dɔn k'a nege kisɛ kelen tɛ ne la so in kɔnɔ kɛ walahi a t'a da ta k'a bila ne da la ne kɔni Alahu akubaru an bi yan. Oma Shitan taram. Shitan tɛ gabugu la yɛrɛ. Nane. Daroni dogo esi dogo ni. Esi dogo ɲinama bɛ yen bilen. Ayi dogo ɲinama tɛ yen bilen ne ma. I b'a dɔn n bɛna to tobi la wula fɛ bɔ i ka taa dɔgɔ dɔ ɲini i kana na an ka fara dɔgɔ tɔgɔ yanni dagasigi kuma cɛ wula fɛ. Awɔ n y'a mɛn wa? I teliya dɛ. Awɔ n bɛna teliya. Awɔ. Denmisɛnnin tɛ koyi a b'a kalama denmisɛnnin tɛ yen o. Awɔ finikolon ta i k'i teliya. Denmisɛnnin kɔni ta ye a kan k'a janto a yɛrɛ npogotiginin mana balikuya kɔni i mansaw b'i janto i la so kɔnɔ mɛ n'i yɛrɛ bɔra kɛnɛma i yɛrɛ b'i janto i yɛrɛ la. Awɔ i teliya. Ne yɛrɛ kɔni ne Amiku ne ma fosi faamuya diɲɛlatigɛ la bi tellement que i bɛ ɲuman kɛ mɔgɔ dɔ ye o bɛ tila k'i sara juguman na ɲumankɛ yɛrɛ nafa fosi t'a la bilen diɲɛ kɔnɔ. Ami. O ma daminɛ e la koyi. Bon. Alo ne ye wotoro san ka di ngolo denkɛ min ma. Mais hali bi ne ko a ka n sama hali lɔgɔ bolo kelen na hali a tɛ n jate yɛrɛ a tɛ kuma n fɛ. To mɔgɔ bɛ ɲumanya kɛ bɛ Ala de kama n'a ma dɔn ye ka Ala b'a dɔn ye a bɛ sara i denw ye ɲininikɛyɔrɔ la o tɛ tiɲɛ ye. Ne kɔni bɛ fɛn o fɛn kɛ i b'a fɔ Ala de kama. N'i y'a kɛ mɔgɔ kama dɔrɔn nafa t'a la. O kɔni i ka kuma ye tiɲɛ walahi Ala nimisa banna an ka dugawu kɛ dɔrɔn Ala k'an dɛmɛ a ka limaniya d'an ma a banna. Sitan yɛrɛ mɛnna yɛrɛ de e sin tɛ bɔ k'an jɔ da la dɔɔni ni y'a ye. Wula bɛ ka se dɛ sisan npogotiginin ninnu u tɛ mansa kumakan mɛn koyi i b'i si kɛ kuma la a bɛ don yan ka bɔ yɔrɔ dɔ in fɛ e kuma mɛnna n bɛna n senna bɔ da la ni y'a ye. Nsanice baasi tɛ yen baasi foyi tɛ n na. Ne bɛ ye waati bɛɛ ya e ye jɔn den ye de. Ne ye Ba Kulubali den de ye. E tɔgɔ. Sitan. Sitan tiɲɛ yɛrɛ la a mɛnna ne bɛ fɛ k'a f'i ye kabini ne ye don min na tiɲɛ na i diyara ne ye kosɛbɛ wa kanu tɛ dɛ n bɛ fɛ k'i furu de furu la kɔni. Awɔ. O tɛ baasi ye komi ne tɛ se ka n yɛrɛ furu fa bɛ ne na ba bɛ ne na n'i sera an ka so kɛ n'i sɛbɛ ye furuko ye i n'olu b'a kuma kɛ. Baasi foyi t'a la n y'a faamu n'Ala sɔnna ne ka cidenw bɛ se tile 2 in na bɛɛ.
Awɔ. K'an b'u fo. Ne yɛrɛ tɛ nin ka ɲi sa. Maka nin lɔgɔ jalen don kojugu. A ka ɲi nin bɛ bi ka bɔ. Mari sogoma. Datugu. I tolila ka don ka bi dɛ. Ko de baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Denbaya don. Denbaya fo. Ba dɔbi. Jatigi ka don a ka ne hakili la kɔni. K'a fɔ k'i tɛ juguman ye fiyewu. Awɔ. Yɔrɔ min baasi foyi t'a la. Jatigi, kɔri juguman tɛ? Ayi, juguman tɛ. I sera yan. An minɛ faw. Awɔ. Fo ka na se yɛrɛ ma. Ne ka fɛn bɛɛ ɲɛnabɔbaga kun ye e fakɛ de. O tiɲɛ. Ni a ma ɲɛ ko Ala y'o miniji dɔgɔya. E de sigira a nɔ la. Awɔ. Donc fɛn o fɛn bɛ kɛ ne fɛ yen. Awɔ. O tɛ dunan ye e ma. Awɔ. Ne kun nana an kun ye sira min bɔ ka kɔrɔ. Awɔ. A ko bɛ se ka lateliya cogoya min na. Awɔ. Ne nakun kun y'o de. Jatigi, ni Ala sɔnna ma, i muso a b'i sɔrɔ so bi. I muso a b'i sɔrɔ so bi. Ayi, Kuyatɛ n y'o dɔn. Awɔ, a b'i sɔrɔ so bi. N b'a dɔn pɛrɛ ko ni ye n kɔnɔ kuma fɔ dɔrɔn i bɛ n faamu. Awɔ. Sisan kɔni, doni dɔ tun bɛ ne kun. Awɔ. O doni jiginna. Awɔ. Wa ko fɛn min bɛ maa sen teliya. O b'i da teliya dɛ. Wa ne kun nakun ye nin de ye Kuyatɛ. Ne bɛ siran ɲini fɔlɔ. Awɔ, ma kɛ ten. Bi bɛɛ i muso a b'i sɔrɔ so. Kuyatɛ. Awɔ. Ayi, n'i y'a fɔ a ma bɔ dalankolon na fiyewu. Awɔ. N b'a dɔn o bɛ kɛ fiyewu. I tɛ te kɔnɔ. Ne te ko la. A mɔna wa? A mɔna. Aw kun a dɔɔnin kɛ n kun. Nin bɛ n bɔ dɛ Kuyatɛ. Awɔ. Bi bɛɛ i muso a b'i sɔrɔ so. Baasi tɛ. Bon ne bɛ siran ɲini. Awɔ, an b'a sɔnni. Jatigi ko o tɛ kulonkɛ dɛ. Nin tɛ nin tɔ kɔni, ne tɛ nin bilen. Jatigi ko tɛ kulonkɛ. Ne nin cogo la yan, n bɛ tila ka na a tɔ ma. Maka nin lɔgɔ ma ja yɛrɛ. E ko lɔgɔ tun bɛ ka sɔrɔ lɔgɔ ma ja. O kuma e ka lɔgɔ ɲininen bɛɛ de ye nin. Awɔ kɛ, lɔgɔ ma ja don. Jala min sɔrɔla la o de ye nin ye. Awɔ kɛ, a kɛnɛ de don. Ne yɛrɛ kun jɔrɔlen don o la depuis kuma jumɛn i fa bɛ kuma la. Foyi tɛ ne na sa, ne y'a fɔ ba ye ko ne kɔrɔbayara ka ban. N'ale dun jɔrɔlen don o de kosɔn ne bɔra ka nin yɔrɔ lajɛ. N'an ka taa. Ne bɔra k'e sigilen to yɔrɔ kelen min na halisa e sigilen. Ko lɔgɔ ma ja, ne yɛrɛ de tɛ ka kɔrɔ fɔ nin yan. Surtout tu kɔnɔna yɛrɛ la bɛɛ jɔrɔlen don n'i yɛrɛ. Lɔgɔ ma ja, i ye nin bɛɛ kɛ yen nɔ. Yɔrɔ ma ɲi. Bingannikɛlaw cɛlen don an ka yɔrɔ la. Walayi. Ne yɛrɛ kɔnɔ kɛra ko n y'i ba jɛ an bɛ jɛ n ka taa yɔrɔ lajɛ. Ba ne ko tɛ denmisɛnnin ye sa. E de bɛ k'a fɔ k'i tɛ denmisɛnnin ye. E t'a dɔn ko balikuw bɛ tunun bi yan. Cɛkɔrɔbaw bɛ tunun, musokɔrɔbaw bɛ tunun. Kuma tɛ e ma ko e tɛ denmisɛnnin ye.
n'i ka kuma daminɛ a b'a fɔ k'ale tɛ denmisɛnnin a fɛn i ka tila ka minɛn fɛ i ka daga sigi ta la i k'i ka minɛn nɔgɔ labɔ olu ko an ka tobili ko ɲɛ awɔ Bintu. Bintu. Nupe. Bintu nupe. Bintu. Ini tile tɛ n'a minɛ fɛnɛ. Ne ko e ka foli juru dɔ de bɛ nin na. Ne ka foli juru t'i la nka ne mago de tun b'i la. Atelier ne bɛ tobili la ne pereselen don. Bintu e fɛnɛ sa i tɛ ko nɔgɔya wa i yɛrɛ kɔni i don o don i tɔɔrɔlen don mun b'i la ne tun bɛ fɛ ka kuma min ɲɛf'i ye i juguman tɛ o. O ye mun ye? N'i y'a fɔ a t'i tɔɔrɔ kɔni. E kɔni k'a fɔ sa a bɛ ne tɔɔrɔ a tɛ ne tɔɔrɔ o foyi tɛ se e ma e de ma ne wele k'i mago bɛ n na. Ne y'i wele ko n mago b'i la. N tulo b'i la. Ne tun bɛ fɛ ka dɔgɔmuso i dɔgɔmuso dɔ de ɲini. Ala. A kɛra cogo di Bintu? Ayi yɛlɛ in n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na. N'i y'a san 3 ye den t'an bolo. Ni ne ye ale ta sisan n'ale nana n'ale ye den sɔrɔ o bɛ ne bɛ ɲɛnajɛ. Dɔgɔmuso taa nɔfɛ ka na a bɛ na n dafalen sɔrɔ yan n'Ala sɔnna ma e ni o miiri tɛ min na o bɛ bɔ a la kɔrɔya tɛ kɔnɔ ko ne ye piyan-piyan de muso min bɛ dafa e sigi n'i y'a ye i b'a dɔn. Bintu. Ala ko Bintu i tɛ sabali mɔgɔ t'i seko bɛɛ kɛ dɛ. Ne kun nana nin ci de ɲɛ. n'Ala sɔnna e fɛnɛ ka na n'o 2nan ye walayi Ala mɛ n kale Ala ye ni ne m'e ka so yɛlɛma k'a kɛ jahanama kɔnɔna ye i k'a fɔ n ma tu. Nse somɔgɔw bɛ di? Wari baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ n na. I yɛrɛ dun? Baasi foyi tɛ n na. A bɛ cogo di? Baasi foyi tɛ n na. Somɔgɔw bɛ? Somɔgɔw fo. Nse sigiyɔrɔ bɛ? Kulubali dun a bɔra? Awɔ a bɔra. Ne nana bi juguman tɛ. Ala kana kɛ juguman ye. N bɛ fɛ ka denmuso ɲini furu la. N jatigi dɔ ye. Awɔ. Jeliba Kulubali bɔra. I b'a dɔn kɔni muso ta tɛ den ye. Muso da tɛ don den ka furuko kuma la. Kulubali kɔni bɔra i bɛ se ka taga. Kɔfɛ i bɛ na n'i nana n'a b'a kuma kɛ. N y'a faamu. O tɛ baasi ye. N y'a faamu. N bɛna so o la. Awɔ. K'an m'u fo. K'a se ni min ma ye. A tɛ tɛmɛ a la. Ne t'a dɔn mɔgɔ si t'a ye fo k'o bɛna ɲɛgosi. Ne kulu na n'o tɛna ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Muso da bɛ don den ka furuko kuma la bi. Muso da tɛ don den ka furuko kuma la. Tɛna fɔlɔ tɛna laban na a bɛna sɔrɔ.
Amin. Ne na to ko e ne ba chula o ma ba ko te Jeliba do fori ko yambi. Jeliba Fori ko no. Lega na kale mako bira na ungi bora ngitara dugu kono. Awo. Bo wula fenga kana. Ngabi sora. Okay. Kama kuma do nya fono nga ki kono. Awo. Moye ka kuma. Okay. Ko ni bora ka bita. Na ban sora. Bisora. Na la sora. Okay. Kom nga bo kata nterum so infe. Awo. Amta barola. Awo ta barola. Awo meta. Ayo. Ni sita na ka kan kono. Awo na ma fa. Awo. Ai kana me ko. Awo. Okay. Allah. Marula. Jeliba. Fa no relation akadi. Awo. Bismillah. Sigarobe. Ngu fari ko somo dana. Awo. Ni muso ko ki bora. Awo. Aya fanya. Awo. Ke faranko ana. Awo. Okay. Bismillah. Jugumante. Ala kana ke jugumante. Sita nga ko di demuso. Sita. Awo. Ame fe ga nyini sigi nyongo doy. Ijatigi doy. Awo. Nama ki bashi. Awo. Ni mo ko ga woro tako. Okay. Jeliba ngi ka korfo nyafam. Ameram na fa bi kon. Mo ka woro tako. Awo. Ni igati nu ala benendo. Awo. Na ala bena watimna. Absa mo ko tikan. Awo jain. Yana. Awo. Sina mo ko nga woro tako ngoro. Awo jain. Na la sun. Nyafam. Awo. Amena nu woro e. Awo. Ka furu siru nu bege. Awo na la sun. Awo na ko la benendo. Awo. Ana no be problem tala. Bashi fu ito. Awo. Kulubali. Awa. Mena sola. Awa bashi. Kulubali. Awa. Kuyate. Awa. Nengira. Ai jeli ko ninka ko ko ne ubla kunyo ko bla ko ne. Na wala benendo na nana. Dem so te dore ambula ni chebra abidama de. Ana sun. Sitan. Namba. Agato na. Namba. Agat isigi. Sitan. Namba. Comme irate dem sen blé. Ambera na fobi. Ala e gere joge. Ya bori no fa. Furula. Ne ko en kanduma. Ya fam. Nyafamba. Comme te dem sira furuma. Ala sawo sawo. Nyameba. Ba naw kon jera ka ne ta ka ni di mogo ma. Ne be utiki fe. Awo. Ayo. Basite. Ya buto ala ka nyaga dama. Amina arabi. Mitanga menen to fe. Anuro. Amanu. Ame anje. Tomo. Paite. Ma. Gabula to bilela. Monongal sai madam na ko. Ame. Ne kun sitan wole. Comme yo mora no fe. Ya wole ka fay. Abero na dem sen teble. Ni ala ya gari ka chala. Mo bran fe ne kan duma. Demo shwani. Ani batala le nywe. Ite awol ika ma fe. Ne ko nen kandi. Ko bran no ga la be fam to we. Sanu ka chen. Ika nya fol kai. Aga nyogon fam. Ni den sira furuma. Fokata akata furula. Ko be fani babe lafia. Ya men. Ase weso. Na fami. Na ngayar bala kalati. Amin arabi. Amen. Ni tegana mina report so. Nyame ba. Ka iti de report don. Galo daga wula songala mai. Kana den ɲini furu la dɔrɔn ka sin k'o sira yɛrɛ labila olu ye hali na ka ba ɲini a labɛnna wa a ma labɛn wa o kuma si t'a la Kulubali ne tɛmɛ ala ta kan
Sida. Nama. Nankele. Ama. Dawani. Okuma. Eni nunku tigi kun bena na kenama wa. Walima. Akobe togodi. Nere mafuta fani na fanfo don yere. Nere ko mi kuna ta so ngando yere. Mane no loka be ula togodi. Allah mun na fone fasna sira la blolo dro ko lukana ni furu na fole. Ali ne la bena wa mala be manyi ngasila. Nete foi kala mane ko ina ma. Aw yere de ba fo. Ko die musumane ko ni sira furu ma ko ni fani bayi do furu na kika dola. O che ke sita men ko ifene ni dum. Ah chana. Ne daga furu sama dini. Men no fo sandra amna jogo were danina. Na ke chomo ni ba ke chomo ru. Atete malata. Nemi so ko bli ko itina ta no. Sana konte to wa do na. E fa fle ne fento bolo ne ko sa ni mo be na ni furu na folo mi. Fone ne mi ni ka foroka. Ani ne ko sa le kana ni warda nga faraka. Ke ka mi na sa ba fo ko warta bu. Mba bo mi. Edu me mu na ite fuila. O e akla mu ma. Ne ko na kila mi. Ko mi ne che be na la ka be mi che ma nyo ya. Ibu ka yele dia. Ya so ni kade ni yele la ni be na ni kade wallahi billahi ni kade. Mai ko mo ile. Ko ni che be na la. Ni che be na ka ka. Ite do ni ba ku. Be mana na no yi. Ni amana na no furu na folo mi amo faroka. Ka fendo sangalo ni kala be ni ka waru. Sala ya te to ka na de. Ni che ma be na de. Dum ne ni tarika lo ko ni na. Chero ko ni soro manguru tula yino. Kuni ka ko ka dale me ko kan tele kare bini fe fundi da onde fe na wonga bini fe fulla nga akana amosu ngone rese ga nyere da mafulla ne ko ntaro no cheno do be ni che wada do dem ko ne tara lo ta kana dugu je jeli ba do nana kana ka furu ko kuma la me ne ko je ko muso ti se ka den do furu la nga ka ifa ko na so ifa bolo nga ko ko o cheno ane te chega suoro ne ko ro mi bidon ba bella ben kana ma ka so ka se ma so ne fe ngini ni bena na ka so ka se ne ma manere makuma tandini maere ante do ke sala ka ko nya no na la son I garsege mi itno so so kon dambe furu di ne ra ben tala ne ya ba fo to ko mal ne mo so so atiki be barala te bar akake kantiki e doro na tiki kera kantiki akasi ki mine kanya ki fado ki bado ki to idambela ne ko anga la nyine odi ne ko ne o kile ne fo bana amana ne tagadi mo mafurula ne boti bana ne bo ne boti ni ka yara barala kala te ne ko nte fo nyini ki kata toro soro furu ne ka ala del fo to ne manima ko mi ke furula ne te fen den shikake ne ko ni be do doyi ala ki ni che kambe ala ka here ki chala sigina yame ki ka chula nala sonama ni intermuso je bajana ba komi no be pari ndola metla ka so mai yame aw kambe ala ni furu ko indu ne ma foi san kama ne ra kontaro ma ka chocho kone sabola ka beremti bole ba bugono ne yemi soro mo ka kwa kata ka chala sigila furu de muso dambe ande fen na bi na be furu kolon do la ke sutura be dai kan do na ga wuli folo ka to ti do nya na bo ni ko ni sigitebe ne Clara am ta sisan I jonga kolonda to na men jibla nga gabudan I jonga bla yiri kora shengi lai dun kona ka klebe muso ka bara la bi
La kibaruya duman ba dɔ de bɛ n bolo. Teliya i b'o fɔ n ye. N da fiyɛ fɔlɔ kɛ. N ye kɔgɔ nin k'a la. Kɔgɔ dɔrɔn. N ye 200 di ma o I bɛ sin ka bɔ ne fakɛ ka misiba in kɔnɔ a bɛ mɔgɔ tun. N ye 200 di ma o k'u la sa. 200? Ok la. Ne ye cɛ sɔrɔ. O kuma na kɔɲɔ ye don jumɛn ye sa? O kuma ne nege bɔlen don i la. A fɔ dɔrɔn ne ye cɛ sɔrɔ dɔrɔn ye kɔɲɔ don jumɛn? O diyara n ye sa. Kɔɲɔ ma kɛ fɔlɔ mais a bɛ se ka kɛ kɔɲɔ bɛ kɛ bi kɔɲɔ bɛ kɛ sini. An dun bɛna mun k'o ko la? Foyi ne yɛrɛ bamuso bɛ kule la ko foyi de t'ale bolo. Maquillage kɛla dun tɛ dugu in na. Maquillage wa? Maquillage ko kɔni tɛ o. Ne m'a fɛn ko ne ba bɛ kule la foyi tɛ ne ba bolo la. Fo n'i nana n ka puturu k'i la dɛ. Puturu b'e bolo wa? Bɛɛ bɛ ne bolo. Ok e fɛnɛ bɔra Bamakɔ. Daga wuli nin y'i tatɔ bɛɛ ye. Nin tatɔ ni bɛɛ ye. Olu yɛrɛ de ko i b'a dɔn ne bamuso ye min fɔ a? Ko awɔ o kuma e ni cɛ in kun bɛnnen don a ka kɔrɔlen. Ne ko ma aw yɛrɛ de ko n'a ye aw den di cɛ min ma k'a ka fɔ k'a b'o fɛ k'aw tɛ ɲɛna wolomaba in na. Ni ne kun san ko ne tɛ ni cɛ in fɛ o kun tɛ ne kɔrɔfɔ a. Sisan somɔgɔw ka ko ne bɛ siran. O de kama ne ko n'u ye ne di mɔgɔ mɔgɔ ma ne b'o tigi fɛ. A y'a ko bila ten tɔ. Daga wuli nin ye tatɔla bɛɛ ye k'an to yen. Ne bɛ se ka taa k'i to a? I tɛ sɔn ka taa bɔ yen de la. N bɛ taa bi ye. Ok an ka taa mangoro kɔrɔ an ka taa o tɔ fɔ ye. Maani wula. Kulubali. Ma. Wari baasi t'i la. Baasi foyi t'an na alhamdulilayi. Kuyate. Bisimila. Awa. O maa ma kɛ baasi ye. Awɔ. Kulubali. Ma. Komi an kun ser'i fɛ yan. Awɔ. An kun ye bɛnkan dɔ kɛ. An kuran ka ɲini fɛnw na. Awɔ. Kulubali. An kun bɛnna bɛnkan mun kan. Awɔ. A ɲɛnabɔra. Awɔ. Ɲinifɛnw filɛ nin. Awɔ. Fini Awɔ. ani wari. Awɔ. An mago b'an ka muso la sini. Awɔ. N y'a mɛn. Jeliba. Baasi t'a la. Ni Ala sɔnna. N bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Sini a b'a ka muso sɔrɔ. O bɛ diya n ye. I y'a mɛn. Kulubali. Nba. Kulubali. O diyara n ye. Ne bɛ sira ɲini. Awɔ. An b'a kɛ sini. Baasi tɛ. N'Ala sɔnna sira bɛ wolo Jeliba. Awɔ. N'Ala sɔnna sini n'aw nana a bɛ ɲɛnabɔ. Jeliba kɔni teliyara a ka ko nin fɛ dɛ. A na kɛ n'u kun labɛnnen bɛ nin ko nin kama kosɛbɛ. N sɛbɛ n ka foroko ye ni siw m'a dɔn bagaw b'a dɔn. Ninnu sɛbɛw ta nin ni Ala sɔnna n bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Ami. Ami. Na yan. Ama. I sigi. Ami. An bɔra ka o nana ni u ka an ye fɛn mun f'u ye. O nana ni u ka fɛn bɛɛ. Finiw, wariw, a bɛɛ u nana n'a bɛɛ ye. K'o mago bɛ u ka muso la sini. Ne ko n k'u ka segin. N ko sini n'Ala sɔnna n ko n bɛ ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna. Sini ni u nana an na furu siri ka u ka muso d'u ma. I y'a mɛn. Voilà a fɛn kɔni filɛ nin ye. Voilà awɔ. A bɛ komi ninnu sɛbɛ don ta ne dɛ. Ninnu labɛnna nin kama dɛ. Nin teliyara yɛrɛ. Nin kɔni ninnu ta nin tɛ kulo ye. Sinon i ɲɛ bɛ ben i la. Caman bɛ taa ni woronin ye bi. Ko nana woro bɔ i den nɔfɛ. Woro bɔla yɛrɛ bɛ kɛ kungo ye i bolo. Walahi o bɛ kɛ kungo ye i bolo. A furu tɛ kɛ bilen. Ko woro bɔra o sago mana kɛ dɔrɔn u bɛ tɛmɛ n'u yɛrɛ ye. Ninnu ta nin k'a latiɲɛ k'a d'i ma. Ninnu ɲɛna ninnu ta nin o ta nin tɛna ko ye fɛ. Ala sɔnna Ala k'an nafa la. Amina yarabi. Nin diyara n ye yɛrɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don a la. N'an yɛrɛ wele sisan ka kuma ɲɛfɔ. Voilà a wele ka kuma ɲɛfɔ a ye. Ani i ka mɔgɔ min bɛ yen i bɛ se ka ci fɔ olu ɲɛna. Awɔ. Furusiri bɛna k'o la wula in na. Voilà furusiri bɛ kɛ o la. Awɔ. O bɛ taa n'a ye. Ni furu sira dɔrɔn u bɛ taa n'a ye. N'an ka nin valise in ladon. Awɔ o ladon. Awɔ o ladon so kɔnɔ. Awɔ. Voilà. O la ne yɛrɛ bɛ taa ci fɔ n dɔgɔninw ɲɛna sani o ka se yan an ka labɛn kɛ.
Samara man. Amana alate. Baraka irse. Arsale. Yato ko matudin ko. Kaba ko din. Mimi. Ne kun bɛ terimuso fɛ yen ma. Edu mena. Pula sere ka barasi magana re borasa. Kan kundo gabula minɔn bɛɛ yɛrɛ kɛlen. Ne tilalen ne taara ji bɔ kɔlɔn na k'o sigi yiri kɔrɔ k'a bolo ka taa ale fɛ yen. Ale nana ne nɔfɛ de. E terimuso jumɛn? Laya kɛ. A nana. Awɔ n'a nana ka bɔ Bamakɔ. E nana. Ne jina na n ka musolakaw lafiya. O kuma e kun bɛ k'i mun de kɛ yen ta? An kun dalen don sama. Ale de ye ɲɛdaw kɛ tan. Awɔ. Si yɛrɛ binna tɔmɔ minɛn kɔnɔ. I ka mɔgɔw nana ni valise ko furusiri kan ka kɛ wula in na. Komi i yɛrɛ taara dɔ k'i ɲɛda la lafiya kama. I tɛ sira minɛ ka taa Laki ɲɛda tɔ bɔrɔ ma. Sinon i b'a dɔn i tɛ se ka taa ta. Laki ɲɛda tɔ la n'a ma ɲɛ la nana bɛn n'a ye. Faut que ɲɛda tɔ dilan ka ɲɛ. Valise nana filɛ. E kana ko bɛɛ ɲɛnabɔ don n'a dugusɛjɛ. Ne bɛ mun? Hali ne n'i fa bɔra o kuma la. Ne yɛrɛ de fɔ ko ninnu pereselen don. Ko i cɛlaka ninnu pereselen ba don. Ko sɔnni sa u ka mɔgɔ bɛ. Kana dɔ wɛrɛ kɛ. Fɛn ninnu labɛn valise yɛrɛ bɛ so kɔnɔ. Fɛn bɛɛ nana ka ban. I y'a bɛɛ dun. I labɛn i ka fɛn fara i ka taa lafiya. A k'i ɲɛda tɔ labɛn. I ka finiw ta furusiri finiw b'a kɔnɔ. Kunnabiri ninnu ani bazɛn jɛman ne kun y'olu kala. I b'u ta ka taa i b'u don i fɛ. I y'a mɛn wa? San'o cɛ n yɛrɛ bɛ n labɛn. N ye ci bila n terimuso ninnu ma. Olu kan ka na. I y'a mɛn wa? Denmisɛnnin ko kɔni kɛlen girin yɛrɛ de y'an bolo. Ani sigi tɛ bɛn bilen. Olu fana ko teliya sa dɛ don n'a dugusɛjɛ. Ne yɛrɛ terimuso nana yɛrɛ hali an ma fɛɛrɛ an ka baro ma. N tɛ se k'a fɔ ko ayi. Ali dulu ayo coba ni an mebe baci lawan alhamdulillah bismillah baci wan alhamdulillah agala pamaire ko bu coba ni no ata chogola chagra fumaire wallahi dirge inni tara fu ko cheki voyagera mun tala ba musoroba de kana so kana village la musoroba dun mbala tanto abi bashi tala a ce ka fsawo awo janga nan ina nga magoro ko de ambe jiya koko la anga akli to la parce ni ame nyugo gongon durute i tron fla de be duguma bashi tila ko angolo kala kile frère no kera ara tiga nyogon yere o che ndirge et puis wa donc ko nouvelle dumam ba de be mbolo ga video kuma chukula go wallahi tibi yedo akli ngadri do ne ba doniya ko eyena do abe ja ere ga timine ka kon ni min fu yena falo la ni migi ba ma kono te ke chendirge ya famu ere je i muso be kana bi muso kura ni che jakobe dugulo la bi de chendirge bala ni mulo de dalan crash la ma ko ya o ibi class sa parce mo wore tna ta muso en nofe awo muso in ta baga edi era bo kalama o afage ko furusiri te ga misiri la ko ta le ka la dai furusiri be ko ga sodi awo do ni furusiri la ka bandro ku ba muso dama dalan crash la ma de yakila me dagi yakila tike ay mo don de ne na fay mu yengolo comme ni e tuna anga bandro ne ye ne go no samoni yakila tike be ko bela dala sonoma
16 b'a sɔrɔ kɔni a ye muso k'an ta ye bana cɛ n'i m'a kɛ ten n bɛ faga et puis i b'a kalama cɛ i b'i ka muso dɔn i yɛrɛ bɛ ko kalama cɛ fɛn bɛɛ n'ala cɛ basanin ku bɛ da so kɔnɔ ne ku ti da cɛ n ka cɛ a ka farin mais ni si yɛrɛ tɛ problème ye mais den fɛnɛ tɛ ka sɔrɔ n terikɛ o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ mɔgɔninfin dun ye wagati de cɛ an k'an si bila diɲɛ kɔnɔ yan'an ka sa o ye laban ta ye a tɛ ka den sɔrɔ et puis a ka farin ka fara o kan n'i ko k'a ka sabali ko la a bɛ dɔ de fara o kan mais i ni i filanan ta ko kuma de y'a fɔ a ye a fɔla n terikɛ ne ye cɛ yanni n k'a fɔ a ye o ma nɔgɔya dɛ ko n'i ma fɔ ne kɔnɔ o sen fɛ cɛ n terikɛ n y'a lasigi n bɛ ka taa ni kuma ye sanfɛ ka jigin ni kuma ye duguma mais a ma ɲa n y'a fɔ a ye mais n terikɛ i tɛ min kalama kɔɲɔmuso bɛ bɛn a bi yɛrɛ de bi yɛrɛ cɛ n terikɛ i labɛn dɛ alihamudulila e de bɛ taa muso in nɔfɛ dɛ n tɛ moto ye a banna kɔɲɔmuso moto a bɛɛ ye ta mais a bɛɛ ye ne fɔlɔ de ta ye sabu ne bɛ taa muso de ta ka na n'a ye de i muso de don n bɛ taa ta n ta de don a banna n'ala sɔnna ma bi bɛɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ taa ta dɛ ne bɛ taa n yɛrɛ muso de ta ka na n'a ye ni mɔgɔ wɛrɛ y'o ta n terikɛ o dama dunni na dɛ cɛ mais kana sira fara ni muso ye an b'o kɛ ɲɔgɔn na a tɛ fɔ an denmisɛnnin ma ko kelen halisa i bɛ segin o kan n bɛ sɔn k'a essayer dɛ o t'a la dɛ n terikɛ o t'a la non n bɛna bɔ a sira fɛ n'ala sɔnna i ta an bɛɛ ta y'an ta ye mais nin ye kelen ta ye cɛ fo k'a kana bin ka yaya ko ye ko kelen dɔrɔn de ye inshallah cɛ sinon terikɛ walahi cɛ a bɛna n faga walahi non n'ala sɔnna ma bi bɛɛ kɔni sani wula ka se n t'a ta mɔgɔ si ti fɔra jeliba ɲɛna ko furusiri bɛ kɛ u ka so n'ala sɔnna ma parce que u ka cɛkɔrɔba ko ten ko y'ale ka laada ye furusiri tɛ kɛ misiri la u bɛ furusiri so n'ala sɔnna ma furusiri la so u bɛna muso ja n'ala nin kɛra jɛnɛma an ka ala deli ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye a bɛna don min kan a ka kɛ bɛntigi a n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛnna a ka di ne ye n'u ma bɛn yɛrɛ fɛnɛ ne b'a dɔn a laban de bɛna a yɛrɛ ta kɛ ni dɔ in ye den sɔrɔ sa ka sɔrɔ a ma fɛn sɔrɔ n terikɛ cɛ ne mɔgɔ b'i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila i sen o kuma ka ca o kuma ka ca e kɔni bɛ yɔrɔ min na ne bɛ yen de e kɔni b'a dɔn an denmisɛnnin ma an tɛna ɲɔgɔn kɔ bila o ko kelen de don dɛ an tɛ ɲɔgɔn bila ne ka cɛ n'an bɛ ɲɔgɔn bolo e ala filɛ sa non n da ka sunɔgɔ ngolo e ngolo i muso b'i bolo cɛ sɔnnen don ye n'ala sɔnna ma inshallah a ma nkalon tigɛ n'o kelen de don wa mɔgɔ caman bɛ ne ɲininka ko mɛ ko ne ni ale ka teriya ko mɛ ko mun de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ n ko heyi dabɔ ne n'ale ka teriya la dɛ an ka teriya tɛ nanfigiya teriya ye dɛ kabini an fitinin kabini an ka dɔgɔ wa an ye ɲɔgɔn faamu ni n ko n sɔgɔsɔgɔra ale sɔgɔsɔgɔra ni ale sɔgɔsɔgɔra ne sɔgɔsɔgɔra an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye kelen an kumakan ye kelen maa o maa n'i bɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a fɔ ale bɛna fɔ n'i y'a fɔ n ye n bɛ taa fɔ ale ye n ko bɔn dabɔ ne n'ale cɛ n kɔrɔ taramɔgɔ Baidula ye i ɲuman taara kana ɲuman sɔrɔ awɔ komi furutama mun kun bɛ yen nɔ i taara o mɔgɔw fɔra i kɔ yan fɛn mun kun bɛ ne y'o ta ka t'o dun awɔ a diyara n ye nin diyara n ye kosɛbɛ nin ma yira n na hali ni ne tɛ yan hakili b'a la ko mɔgɔ bɛ n kɔ nin diyara n ye kosɛbɛ a tɛmɛ n yɛrɛ bɛ wuli n bɛ taa se n jatigikɛ ma komi furusiri wulada n'a ye ni n taara n yɛrɛ b'a ko tɔ sigi sen kan ni ala ni kɛra sɔnna ma n bɛ taa se o ma wulada na an bɛ muso ta an bɛ taa d'a cɛ ma awɔ tɛ baasi ye nin diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ de i ye denmisɛn hakili fɔ nin diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ awɔ cɛ n terikɛ n'o de f'u ɲɛna n ko mɔgɔ si k'i da don ne ni ale ka teriya la fo ka diɲɛ wuli ni mɔgɔ mɔgɔ y'i da don a la o bɛ malo voilà parce que i b'a dɔn bi mɔgɔ ye nanfigiden de u tɛ ci min na u b'u da don de la mais o hakili la o bɛɛ la kun Ali Bintu ka n'i sigi n ka so kɔfɛ hali ka don du kɔnɔ jiginna ko ye an ka falenba i fana ka sabali sa e b'a dɔn ne nana n terikɛ de sɔrɔ da la o de kama n ye n jɔ n bɛ fila fɔ a kɛla cogo cogo n bɛ tila ka don ka bɛn ni i ye a mɛn o mɛn ni ne bɔra ale fɛ ne bɛ don so kɔnɔ ne se ka taa cogo si la ne ma taa kuma e fɛ e de y'an ka falenba de ye e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama ne e tɛ an jigiya bɛɛ de bɛ e de kan baasi tɛ yen kɔni baasi foyi tɛ yen nɔ ngolo y'a fɔ an ɲɛna bi k'i dɔgɔmuso kan ka na Bintu est ce que i b'a kalama ne dɔgɔmuso a bɛ ne yɛrɛ ɲɛna ko mɔgɔ ɲɛnama ko dɔ ja e n'i terikɛ bɛɛ ye kelen Bintu o cogo la a teliya ji min nana den ma hali ma ji min a bɛ kɛ cogo di muso ka ko tɛ e yɛrɛ y'a ye cɛ nin kuma bɔra a ɲɛna n ka cɛ ka ti k'a ɲɛ bɔra ne yɛrɛ hakili la a bɛna ji bɔ ne de kan fo ka ne n jɔlen n bɛna pan ne we ja hakili bɛ fan wɛrɛ de la keleya a bɛna to nin cogo in na
abike chogodi meni do ma den soro dogara ami dogara take te jagwa yi ce mfa an ga shi da nyaro yana ngasa ala abina nyana bo don ba don woni an enemy directive na ke edisa abike chogodi kolosi de fem folo kala nyere nyana na kun tina bonga ningi eji kala ba kala ba bone wala ne kon me mi fi bi akili de tuyere da sam permanent sunai ka nyuma be juguma ne abudu sa tangene ete sokoro ne tu duyam kadu abe ken kayano ai ndirige ikon mesi abe ken ka no be sara ka ken ka mintirige kura ndi laula ngabina kamna hanka no nanyembola ukabu uti atina so laere na garani complice we wula akan ko sha che je to bulu kilima atekete me iba kala me ne dabali ba muso ka kula ini muso be ke kuma kwa nyogo nemu me ni esina muso ko kuma fai ni champre ntige o mafala la ko bebe tire ko ali dorone do o beredo o me tenyi mangi chela na fura ki be dafa o kanga digila ko konte mo benata fana bo jofe ko ali anyerege anji tafa do fara anyerege ngwe na fala kwa muzaka tafa ngana pentirige akuma be chere ali pendo fina be obeke chebe muso nani furu me muso te se ka chena la side utanga damila bada no kera ni champre chamba nyugon ban fakala nyugon ban fakala nyugon nyingini muso ka kenani furu siri gola do chokele ketu tala ketu ko fode tala wallahi nene muso che ko nta dia muso la ali yera sumuru ni baro be teriga do bado abe je nyugon ngore we abiga chokori inya wala ngarola to tanu uje ku doga farau ka manduyi mais ni an ta fena na yemi kama den tigala de ramba ala udla abiga chokori an du sukunu sun tigala kele mon terge ko ga jen wuli we re to ko sabali we kamuyunga sabali baga de fene ka dogo ma abiga chokori et puis baro mi me ka bi muso jama ku kunye lwa do fo wakati do la ku ka chene muso be kele ne akuma me do ne kumna do ba kala manu ku yo lwa voter ben ben ala cha adi ne tanta muso furu muso ali muso ka samara be damina ne kunti ka furu ne tamanta ke paronga tambeli ki fodo ndrongata ka fen bolondo la re ti kola shoko na o ka fen peche ndirge esine tina bla meta moto ku ka ke propre ta ko muso kura na ta na ba kura ta ke propre ere ba ko be kalama moto propre ni ko yo muso propre ere nyambala ni ko muso sigi ni kanga na sigia kana blanga so propre ni ngono ali ni karsa ya yim ko fa ere mina lo ko do be ndirge ta jona am nyom bulu sa nala sanama magati kambe donu yem gulu sa ali wallahi no tay ga ko merci vraiment do ambe ke donu nala ni kara sanama ouais wala mtakana wala faka donne ko ne bisi ka muso wara ta ka faraka ite den soro muso wara te furo te galoya dem ko ya ko inteja esigile me wala sigile me ame ani la ben kale neta blaga sumaro ko ne la ben kaba ko min ko no fa ka fa ma tala ko te na ibna ti terem shofe awa ngwe konya ko chi fale nyen me fa kata atola donia uku la ben yani aksi kumacha wala o te basio ne ko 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 ne be nyini ngo ne sitantara chela la jomina ne ka baro ke am ame o kuma ko mate san ne be nyini ka ga kuma ni kuma ko ma san buro bora ma fenfo ko prochile bi bina ko ga baraka ni ko kuma ko wati te san mo be sisana be furu kana domina sida mana ega menona eklen de sura ko ta kala ngi bi ko ega baraka ko gabu ko bi ga baraka neni de masane men ye de sura ko no kan ki de medo an ne sita mana ne ka furu mina ngake ne fana doke te sako akaka ne fana kan lafiya do ni ye doke ni ma doke e do ne ka ta furu la ko ni ta ka furu la
ana bɛ o tama ne tɛ foyi fɔlen ɲɛna si tɛ an ka kɔɲɔ tɛ yan si tɛ an ka kɔɲɔ bɛ kɛ n'ala sɔnna ma a bɛ b'i ɲɛna minɛn feere la gabugu sisi in tɛ dɔ bɛ don ka tobili kɛ k'a d'e ma n tɛ fosi foyi ɲɛna a tɛ foyi yɛrɛ kɔ yan nɔ i y'a mɛn dɛ a tɛ foyi yɛrɛ kɔ yan Nse antile. Nse. Bintu. Ne fɛ yan ni heure na ka di. Sigilan ta fɔlɔ. Amandi koyi. Finiko de b'a la. Awɔ finiko de b'a la bi. Somɔgɔw dun. Tɔɔrɔ tɛ. Wari baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. An cɛ dun. Baasi t'a la. An cɛ. An cɛ kelen bɛ ka ne sɔn sigi tasuma la bi. Bintu ko mun? O de ne sekun ye I ma yan. Tɛ kuma duman ye sɔgɔmada in na dɛ. N'a bɛ muso kura ko de la. An cɛ fo ka tila tuguni ka na ne lasigi k'a fɔ ne ɲɛna ka muso ko kuma fɔ ne ɲɛna. E m'o dɔn ale fariyara. Ayi tiɲɛna a fariyar'o la. Bintu mais ne fɛnɛ kun ye ko kelen fɛ ɲɛna e ma ne lamɛn wagati dɛ. N'i kana an bɛ taga ɲɔgɔn fɛ ne ka somakɛ fɛ yen nɔ a ye daga mun don ka d'a ma an bɛ taa ji kɛ daga in ju la ɲɔgɔn fɛ Bintu e ma sɔn ne ta ma dɛ. Bi a bɛ cogo di? Mama siniŋan tɛ sa Bintu. Ni fɛnɛ ye mun kuma ye? Siniŋan tɛ sa Bintu n dusu tɔɔrɔlen de don ni n ye miiri kuma min na an bɛ ko in daminɛ Bintu n ye kuma bɛɛ f'i ɲɛna i ma sɔn ta ma bi a bɛ cogo di? Mama o bɛɛ to yen sa an ka taga I y'a fɔ cogoya min an ka kɛ ten tɔ ne yɛrɛ de sɔn jalen don ne tɛ fɛ ka maloya nin ko in na warasogo ja y'a kalama ye wuli an ka taga ne kɔni fo pigi ni pelu. Problème t'a la n'i dusu faga ka ban komi e bɛ ka na ne ma de I tɛ calmer I tɛ fɛngɛ ka kuma I b'i calmer de. Komi I yɛrɛ ko ten ka ban an bɛ jɛ an bɛ taga ne ka somakɛ fɛ yen nɔ an bɛ taga ɲɛɲini n'o kɔni ye fɛn o fɛn f'i ɲɛna ko la o ye kisɛ kelen fili de tan t'a jɛ a ka di ne an ka se somakɛ ma an ka taa ɲɛfɔ an ɲɛna n bɛ finɔgɔ bila n'i nana n bɛ segin k'a tɔ ko warasogo ja y'a kalama ne tɛ fɛ ka nin ko in bila ka somakɛ bilen abada problème t'a la ne tɛ fɛ ka malo nin ko in na n'i kɔni ma wuli an ka se somakɛ fɛ yen ne ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min a bɛ taa malo min bɛ dafa. Muso min bɛ dafa. Ne yɛrɛ bolo e ye muso min ye ne tɛ sɔn e ka dafa sa wuli an ka se somakɛ ma ba in. Sida. Namu ma. Ebe muna e makla. Nane. Era ma fɔ ko ne ka daga sigi ni ma tigɛ dɔɔni de. Era ma fɔ ko ne ka daga sigi a ma. I ma tila o la halisa. Ne tilara sisan. Ne yɛrɛ kun bɔra ne donna sisan. N taara n terimuso in fɛ yen ka taa so ma ka kuma ɲɛfɔ n ɲɛna. N yɛrɛ kun bɛna n sigi yɛrɛ n ko mɛ n tilala ka fɛngɛ n ko n bɛna kuma i fɛ si n terimuso Sida e ka furusiri ko ye e bɛna taa ka kɛnɛba to ne bolo koyi ni ne ye miiri nin ci ninnu la dɔgɔ ɲini a n'a tobiliw ko bɛɛ bɛna to ne kelen bolo Sida a ko de bɛna kɛ baara ye. Ma an dun tɛ furu dabila. A bɛ kɛ cogo di muso danbe ye furu de. Ne bɛ ka taa cɛla la e bɛ ka hami n'i ka baara ye jɔn de bɛ n'e ka baara kɛ yan nɔ. A mana kɛ cogo o cogo e tɛna se ka to ne kɔrɔ si o e mana mɛn ne kɔrɔ baara la cogo o cogo don dɔ la i bɛna taa hali bi ne n'i fa kun b'a kɛlɛ la mɛ n tilala ka miiri tuguni jagoya musomanin kɔni danbe ye furu de. Ma e yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ kɛ bakanw la ne bolo aw yɛrɛ de ko n'aw jɛra k'a den ne cɛ min ma k'a kan ka sɔn ma k'o de ye aw ka laada ye. Yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna n k'i ka ba fɛ kɛlɛba dabila nin tɛ ne tatɔ ya a b'a ka kɛlɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛna yan nɔ. A bɛ kɛ cogo di e ka furu mɔgɔ ma depuis fitini
k'i kɔrɔbaya i bɛ daga kelen na mɔgɔ si tɛ k'i dɛmɛ ala ma denko diya ne la e kelen pe bɛ ne bolo e de ye ne sen ni n bolo ye e bɛ taa dɔgɔ ɲini ka na e de bɛ tobili kɛ ne fɛnɛ taara sa ne bɛ tila ka segin o daga kelen de ma tuguni a n'a kunkolataga sitan depuis fitinin i bɛ daga min na n'a fɔra ko ne ka tila ka segin o daga kelen ma o de bɛ ka miiri diya e filɛ nin e ye ne sen ni n bolo bɛɛ sitan nin bɛ ka ne miiri yɔrɔ diya bi ko ye ni ye n da ka miiri o la i ka cɛlasigi ani ko bɛɛ de ka kan ne bolo mɛ a bɛ kɛ cogo di ne kɔni se fosi tɛ ne n bɛ min f'i ye ne kɔni bɛ dugawu de k'i ye n bɛ ka taa cɛlasigi min na ala k'a kɛ hɛrɛ ala k'a kɛ sini kɛnɛ ne y'a mɛn ko den cɛ in muso wɛrɛ b'a bolo mɛ k'o ma den sɔrɔ n bɛ ala deli ala ka den nɔgɔya ye ala k'i ni cɛ in kan bɛn ne sitan i ye ne dusu suma cogo min ala ka dusu suma nɔgɔya i cɛla la i ye ne sen suma ka ne bolo suma n y'a ɲini masa rahamani fɛ ala k'o dusu suma nɔgɔya ye ala ka hɛrɛ kɛ Ma kana kasi sa. Ma t'a dɔn n b'a kɛ cogo o cogo kasi sa ma. Ne kasira ne bɛna kɛ cogo min. ala An ta so kɔnɔ. An ta so kɔnɔ ma. ni furu yɛrɛ tɛ kɛ ne ɲɛna n bɛna taa n terimuso fɛ Ma kana kɛ ayi a tɛna kɛ ne ɲɛna yan nɔ Musomankɛ ye min fɔ tan de don nin ye kisɛ kelen fili de ye a tɛ jɛn bila n'ala sɔnna n'a kɛra o cogoya la ni muso in ta a bɛ don ɲɛ kumun de kan a banna an Bintu an tile an tile Ado. an ce karamɔgɔ Ma an ce. Ma an ce. An bara. Somɔgɔw bɛ di? Ŋɔw bɛ? Ma. Ma. An ba. Ala kana kɛ baasi ye. Ah bon? dusukasi min bɛ I jɔ. Kuma tɛ ne soma tɛ fɛ yan. Ne ko bɛ kɛ zan. N'i sera ne fɛ yan. Ne b'i ka ko ɲɛɲini ka fiyɛ hali n'i ma kuma. Ne sigi kun don. Foyi tɛ ne kɛɲɛ. Wa n kɛɲɛ ko tɛna se ma ko n tɛna se ka min dilan. Ah, tubabu bɛna kuma. Diminɛ. Turabu banna. I cɛ bɛ muso filanan ko de la. Wa ni saraka gɛlɛn tɛ. Foyi t'a bali ka don. Ne ko bɛ kɛ zan ne de bɛ se k'o bali. n nakun de don karamɔgɔ Saraka gɛlɛn de b'a la. N b'a f'i ye. I b'a ɲini min na. Sisan n b'a datugu. n tulo b'i la Misi ɲɛnama. Woro bilenman den 100. Ne yɛrɛ Somakɛ ka baarakɛ wari ye 40,000 ye.
n'o nana bi bɛɛ sinamuso in a ti don mais n'o ma na fura t'a la sinamuso in a bi don. hali ni n ko ko n bɛ taa ɲɛɲini hali ni bi tɛ. ni bi y'a jɛ dɔrɔn fura tɛ muso in donni na fura foyi t'a donni na a bɛ don a tɛ nin ya a banna o n saraka ɲini dɔrɔn ka na sisan n bɛ baara kɛ sisan muso in ti don mais n'o ma kɛ a bɛ don. ayiwa a tɛ nin ya jigi ni sira taamasiya ni dimi ayi a banna o fura tɛ nin na fura foyi tɛ nin na saraka kɔ misi ɲɛnɛma kelen nana ye woroden 100 bilenman ne somakɛ ka baarakɛ wari 40,000 m'a datugu sisan n'o tɛ fura t'a la dɛ a bi don dɛ a bi don wa n'a donna i bɛ taa e bɛ bɔ. a sa furula ye an ka taa karamɔgɔ k'an bɛ kɔfɛ o la. ka mun fɔ. nin y'a ko bannen o n'a y'o sɔrɔ ka na sisan ne somakɛ ne tɛ dɛsɛ foyi la yan nin ne jigi de ye ne balo de bɛ nin turabu la. Yɛrɛma se ka ni ɲɔgɔn ɲɛna. Misi ɲɛnama. A bɛ ɲɛnabɔ sa Bintu. Jogo in tɛmɛ.